bɛna kuma ne faw ne baw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan alisa amna na wa duma de daminɛ no yɛlɛ waati aw sɔgɔlen dɔ ka teleso mandi la no ye Mali kunnafoli point TV ale kɔni toujours duma de bɛ yan nɔ an sera an humoriste dɔ wele an fɛ bi il est comédien à la fois humoriste amna ɲininka sisan a bɛ dɔɔni ɲɛfɔ tonton kan jumɛn bɛ non kan foyi tɛ cɛ e ka suruni ninnu i bɛ mɔgɔw faga dɛ non c'est normal ayiwa an bɛ Mali kunnafoli point TV plateau sanfɛ émission yɛlɛ waati an ka yɛlɛ tɔnɔ Mali kunnafoli kanubagaw bɛ k'i lajɛ dɛ i t'i yɛrɛ ɲɛf'u ye dɔɔni i tɔgɔ n'i jamu tiɲɛ yɛrɛ la i ka ɲininkali a diyara n ye ne tɔgɔ Fanɛ Seyidu voilà Fanɛ Seyidu o ye ne tɔgɔ ye naamu ko de tɛ numu fo ye dɛ non fu tɛ numu na ne den mais c'est vrai parce que c'était les hommes de casque qui étaient chargés vraiment de fabriquer les outils. Donc kana na bluff yan bien sûr Seydou Fanɛ n hakili la n delila k'i tɔgɔ mɛn bon mɔgɔw bɛ tɔgɔnin dɔ fana wele i la ouais n'a sɔrɔ i bɛ se k'o da i kanubagaw tulo kan ni Mali kunnafoli point TV kanubagaw tulo kan ma fille problème t'a la ne i ko ten i bɛ hakɛ to i fi tɛ de ne hinɛ n'i la de k'a fɔ ko tɔnɔ donc n'i bɛ adressé na i bɛ to k'a fɔ ko tanti y a pas de problème ma fille ne bɛ o tɔgɔ in na ma sɔn k'a f'i ye parce que dans un premier temps i tɔgɔ i kamalenba tɔgɔ dɔw bɛ i t'o f'i i denw ye mais n'i ko ko n k'a f'i ye n b'a f'i ye an bɛ kɛlɛ dɛ an bɛ kɛlɛ dɛ n'i ko ma ko m'a f'i ye an kana kɛlɛ ok vas-y je suis communément appelé Pani Pan tout simplement ça c'est mon surnom. Wow. Mais mon vrai nom, c'est Fanɛ Seydou, c'est-à-dire un vrai homme de casque. C'était nous qui détenons les 12 kilos du Mandé. Ah, ne demuso wakati ka jaw ni sisan te kelen. Pani. Pan. Ni y'a ye Mali kunnafoli point TV mɔgɔw y'i wele bi u ka plateau sanfɛ. Dɔ wɛrɛ tɛ comme aw de ye comédiens ye. Donc an bɛ fɛ k'i ɲiningali damadɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye. Baasi tɛ. Baasi t'a la. A Fanɛ kɛ. Ah ouais. C'est ça hein. Voilà, non Pan. An bɛ fɛ k'i ɲininka. Yalima kun jumɛn ye bila ka don nin baara in kɔnɔ? Ouais, bon, on le dit très souvent, l'homme ne fait que suivre son destin, l'homme ne fait que suivre sa destinée. Ouais. Donc, je pense que bon, on ne devient jamais artiste ou comédien, mais on est artiste ou comédien. Tu vois un peu. Donc, fais mon à kalanke pour te perfectionner, mais il te sait à kalanke qui kakai. Aba soro fendo bila déjà pour que il do a okumuno. Voilà. Soit il veut nous c'est-à-dire il veut que nous comme la télé là parce que c'était eux qui extraient les fer à partir des cailloux. Donc il était connaissance là. Il était c'est au connaît. Voilà. Bon, le théâtre aussi c'est comme ça. C'est-à-dire c'est un édifice destiné à la représentation scénique. Tu vois. Donc pour ce faire, il te faut une écriture, des comédiens, une mise en scène, etc. Voilà, merci Pan. Ouais. Familiali sorolo la. Pan. Ni e sanjoli bara ingono et puis depuis dona bara infana kono, iye geleya jumɛn sɔrɔ la ani ye nafa jumɛn sɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la i da don o kuma la o diyara n ye sabu ko o ko nɔgɔya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya b'a la cogo min na bon pour moi théâtre gɛlɛya o ye i bɛ théâtre bɔ minnu ye u ka faamuyali ani u ka ladamu yɔrɔ ni i y'a lakɔlɔsi scène caman kan téléso caman na hali na a ye yɛlɛko ko dɔ kɛ dɔrɔn u b'a fɔ ko nin ye théâtre bɔla yɛrɛ de donc dès lors théâtre tun bɛ ka lagosi ka taga o tendance fɛ ne ko mun kɛra qui est un peu dramatique on dit que théâtre ko don c'est vrai manamana ko don selon eux mais manamana mɔgɔ tɛ se k'a bɔ voilà un peu le théâtre. Voilà, Pan.
m'a fait ɲininka yalima e taara e école in kalan kɛ wa ou bien e fana ye y'a dege carré kɔnɔ de. Bon, ne concours de quai à travers un concours. Nous avons été admis. On a fait 4 ans de formation théâtrale. Wow. Donc maintenant, après la formation, on a tenté la chance d'adhérer à la fonction publique. Et Dieu faisant bien les choses, et nous y sommes voilà aujourd'hui étant un fonctionnaire dans le domaine théâtral. Waouh, waouh, tiens. Ouais. On va filmer caméraman. Ah ouais. Voilà pas. Anya jatim ne rekoni ga fen chama sui. Nya ye ka fo contour de kadi ko sebe. Est-ce que baron doni me bolo pour que ki kanu ba la yeleni oyi. Ouais, boni yera taka la je follow. Mom so kelengelen tu me bebolo, mo ka kelengelen tu me bebolo mo meto qui i blasira. Parce que le compte quantité dɔgɔrɛ ka se ka ladilikanw bɔ a kɔnɔ ka diɲɛnatigɛ gɛlɛya dɔw bɛ i t'u dɔn n'u ma f'i ye bon i bɛ olu dɔn à travers les comptes et puis c'était un instrument aussi un instrument d'éducation pour nos aïeux avant i bɛna ala kɔlɔsi compte tɛ kɛ jamais tile fɛ parce que à l'époque tilefɛla tun b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ foro kɔnɔ bon ni tora ka compte kɛ tu risques vraiment ka sɛnɛ tiɲɛ i m'a ye pourquoi o de y'a to a tun bɛ kɛ aw bɛ tasuma yelen minɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka compte k'a kunna ka mɔgɔw bilasira parce que compte de la i bɛ se ka diɲɛ obstacle caman faamu ka sɔrɔ i ma s'u ma fɔlɔ et puis ça va donner aussi vie aux faits et gestes devant les jeunes générations donc le compte avant c'était un instrument d'éducation. Merci Pan. Ouais. O jaranye mais am ba fe ga fiti doni baron doni ke anye kwa ka kontu yere doni fo ayi. O kana nyina anso o so kole no teleso mandila no ye mali kuna fon.tv émission yele wati Pan. Amigi la meniga kontu duman. D'accord, bi konti do fo très rapidement. Awo bamanankana. Ah, bamanankana. OK. Bon, konti flé ni be ka le fo ibela minedi. C'est pour capter, voilà. Oh, manette la melekela dodi. Ok. Afo. Ziri. Nam. Ziri. Nam. Compte. Nous t'écoutons. Je compte. On t'écoute. Ninkera dugu fitinin dodi. Awo. Dugu in masake nyuma batuma dugu in kono. Dugu in bet nye Sénégalais di. Dugu in dia dugu tunu ben dugu tunu koto ɲɔgɔn tala dugu tunu masakɛ yɛrɛ sa muso fila tun b'a yɛrɛ bolo a muso fɔlɔ o tun bɛ n'o tun ye kɔkɔni ye a muso filanan o tun ye situluni ye don dɔ kɔkɔni ko situluni ma k'a ka na bi tilera ta a ka taga di masakɛ ka cikɛlaw ma foro la situlu dun filɛ nin n'ale bɔra tile kɔrɔ o kɔni o yɛlɛni ko kuma bɛɛ b'o kalama bon kɔkɔni ne i to o la sa ko situlu ni ka taa ni masakɛ ka cidenw ka dumuni ye foro la bon situlu ni fana ala minɛ a ye dumuni ta ni i kɔrɔmuso kuman'i fɛ i sinamuso muso fɔlɔ o ye i kɔrɔmuso ye e min ye filanan ye n'a kuman'i fɛ fɔlɔ i tun b'a ka kuma mɛn i bɛ ko to a ta la i tun b'a ka ci kɛ bon ale ye muso fɔlɔ gasi sigi a ye to ta k'a d'a kun paraɲɛ 1 2 3 a yɛlɛnna masakɛ in wulu dɔ tun b'a bolo wulu in tun tɔgɔ de ko mɔndɔl bon wulunin muso fɔlɔ in tun ka jugu wulu in ma kojugu wulu in de nana bɛn ni situlunin yɛlɛnna toduyɔrɔ la sira la a don muso fɔlɔ in nana a ye situlu yɛlɛnna sira la a kɔnɔna filila kojugu a ko wulunin ma ko wulu nani tulu in nɛmu nɛ mɔndɔl n'a ka wuluya bɛɛ a ma sɔn ka tulu in nɛmu dɔrɔn a sina ka dɔnkɛlɛnin dɔ ta ten a ko muso fɔlɔ in ma e b'i ka to nin tobi i t'a fɔ mɔndɔli ka hɔn e b'i ka jɛgɛ nin tobi i t'a fɔ mɔndɔli ka hɔn e b'i ka tɛgɛ nin yiran i t'a fɔ mɔndɔli ka hɔn dugu masa muso yelenna e ko mɔndɔli ka hɔn
hey mondo li fara mondo li tese ne ga diri ta yoro babla anga yele aw kana ina de anga émission yele wati chaque lundi qui sera diffusée à partir de 18h malikunafoli.tv pa no ikaw baro njara ikaw baro jara ni ko jugu no mais ne tumbe feki ifara nyininka mu famu ziri na leçon du mama kono mu se ka mon film blasira bon ne ka famnyal la ne mu famnyala le fait que sinamzo following so follow ko koyi abado shitulu be yele aya dabo akama kachi donc o sinamzo ya côté bon akla ka foko wulu ninga na shitulu nemu adunte dumundi wulu ma cha danga tengo ko alero ebe so ma wulu naga wulu ya be o ya dogo jugu ya mai amasonga tulu nemu donc vraiment la méchanceté était défaut ouais pas otemane ko fe ka boye amini nyini nga tukuni yalma projet jumel labene mi bolo dans le futur ani kuma kan laban jumel mi bolo kan yashi anga futur comédien ma bon vraiment projet mene bolo kan yashi chatiri ma oui ka chatiri la wuli ka bo sunoko la folo parce que on a tendance de dire que le théâtre est plongé dans un sommeil profond nya ataga jatemene Artoula, ou bien solliciter les non théâtres parce que tout simplement surtout les comédiens théâtre bolo de mo et mon société quatre défauts ou comportement ani les tabous sociaux kubla sur scène bébé akata tata kono bon ou mo fleni forcément oni bête ben oni société te ben parce que société dogo emu olubo de irula ou ka dabla bon we a essayé bon ka chatiri ke bolo ko fe ko fin doni o da to chatiri sunora ima voilà ba ouais yalma c'est un projet du même bolo dans le futur comme hier a photo comme na et qui era fonctionnaire che ebe baraji ba soro de ka chatiri kala fuka kle ka ko fonctionnaire donc projet du même bolo c'est ça bon projet mene bolo anya sunu no demsenu madoni parce que théâtre yere nafa ba folo abc demsenu nema parce que c'est un instrument pour orienter les enfants vers la bonne tendance voilà bon ne ka projet kase ka malien be kase ka théâtre bolo famu nous be sen sans faire ibe se ka fuma mo lankolondo mais en dehors de la voilà sur scène il be se ka famu ko inyona modo parce que ulu fala ka bara ke la orienté de ki blasira ni manka beni ka bara do quoi je pense que au débat ato jamana yere be taka beni i joro do beni ka familiali do beni ka bara do d'après un ancien président français qui disait que si tu veux bâtir un grand peuple il faut bâtir un grand théâtre parce que c'est à travers le théâtre que certains peuvent connaître leur comportement. Tu vois, leur voilà, c'est ça le théâtre. Voilà pas o jaranye ko jugu. Aklina jumembe la kanyashi malikunafoli.tv o kani émission ina no yele wati. Yalma nga émission atakabolo be chokodi. Bo tiens la émission in kunyarama don atakabolo kafsa. Mogo mumbi la yele. Ani mogo mbi la kasi yele kanga don. Mun kain donc vraiment ni émission en kain ni ko suku nunu ne kain anga jamana ko la ba to en fana artiste demsenu amunu manga carrière damnela parce que nous sommes à nos genèses c'est le début d'une carrière donc vraiment na me mo soro ka en fait la irula ma fille ngo c'est les comédiens qui donnent vie aux faits et gestes devant les jeunes générations mais ni amairi la ni mo taille donc ameto dibila donne et je pense que au-delà de chatri nana dans la léthargie. Merci beaucoup Incheni Baraji malikuna foli mo be ko ki foko ki wale ni manda anyi wele ina na nga plateau sans fait a jaranye ko jugu et puis je compte miere kanyi a jara ko jugu merci avec la obligation mais bena compte chama fonere il y a pas de problème avec plaisir au kana nyina ali sans wale no wa tele so mandila no
Mali kunnafoli point TV yɛlɛ waati aw merci beaucoup ɲa dɔn aw bɔra ka nin contenu lamɛn aw kana ɲinɛ dɛ chaque lundi à partir de 18h émission yɛlɛ waati bye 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 bye